Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eric Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 11 ka taa se karidenw ma marisi kalo tile 17 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 21 dafala ka bɛn ni bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 27 la doloba fila o nɔrɔ barakalen don o ye doloba fila jumɛn lifanti ale ni fintɔn ni doloba fila de nɔrɔ barakalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ a ye ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sababu kɛ tɛnɛndo kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ale ni mardi don n'o o bɛ bɛn le 12 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o bɛ aw ka darajaw kofɔ wasaw aw ka wulikajɔw olu tɛna kɛ fu ye a bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka jija lundi don dɔgɔkun daminɛw barikalen don aw bolo lundi ale ni mardi olu barikalen don aw bolo aw kana se ka saliya ka bɛn ni o wagati ninnu ye fiyewu o de la i bɛna ye tuguni mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale ni kuma dolo mercure fana sigilen don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ dalakanw u bɛ se ka ɲɛni kɛ cogoya min na ka ɲɛsin aw ma o bɛ se ka tiɲɛni fana kɛ ka ɲɛsin aw ma o cogoya kelen na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ kuma porokotolenw olu kana bɔ aw da kɔnɔ n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo ka b'a sɔrɔ i bɛna ye kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don ni o bɛ bɛn le 13 mars ma ale ni jeudi don ni o bɛ bɛn 14 mars ma ni wagati fila kɔnɔna na i bɛna ye aw ka jijaw ale n'a ka cɛsiriw olu tɛna na kɛ fu ye aw bɛna tanu aw ka ko ka di mɔgɔw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la o b'a yira k'a fɔ juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu aw bɛ se ka wuli k'aw ka juru siraw k'olu tagama layidukan siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ye o de la i bɛna ye Jupiter ale min bɛ sɔrɔ ni wulikajɔw fana fɔ Jupiter bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ɲɛ ɲuman kan o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu ni wagati fo ka taa fɔ Jupiter bɔra aw ka so kɔnɔ aw ka jija ale ni cɛsiriw k'olu fara aw boloda la projet kura bɛ mɔgɔ minnu bolo ka kɛ don nataw kɔnɔna na aw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina ɲumanw ta a kɔnɔna na yanni Jupiter ka bɔ aw ka so kɔnɔ i bɛna ye o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka activitew nataw k'olu sinsin nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ a bɛna nin wagati kabi wagati jan Jupiter bɛ aw ka so kɔnɔna na aw ka siniɲɛsigi ko a y'olu labɛnniw kɛ nin wagati in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw ka ko bɛna na sumaya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ nka wulikajɔ ninnu tɛna na kɛ fu ye ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana saliya kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ bɛ se ka giriya aw bolo sumaya walew olu bɛ se ka don aw ka dɔgɔkun daminɛ na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ kunkɔrɔtaw bɛ aw bolo kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ka bɛn jumadon ma n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 15 ma ale ni samedi don
ni o bɛ bɛn mars kalo tile 16 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka wulikajɔw aw bɛna se ka olu jaabi ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o de b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu aw ka baara kɛlenw olu tɛna na kɛ foyi ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye fana aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn bɛɛ bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi kamasɔrɔ aw bɛna baara kɛ ni kologɛlɛya ye aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni jija ale ni wulikajɔw caman ye nka o jija n'o wulikajɔw la i bɛna ye aw mago bɛ jaabi ɲuman minnu na olu gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma sumaya wale bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka ko nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka wulikajɔw aw bɛna nɔ ye u la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw lagosi walew olu bɛ aw ka ko la mɔgɔw fan fɛ mɔgɔw bɛna se k'aw ka baara kɛlenw olu lagosi nka o kana aw saliya kamasɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka ɲinifɛnw k'olu kɔ don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dusu min bɛ aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw k'olu kow bolodaliw k'olu sigi sen kan ka bɛn ni aw ka wulikajɔ cogoya ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jijaw ale ni wulikajɔw olu bɛ aw kun kan nka i bɛna ye aw ka baara kɛlenw a n'aw ka wulikajɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani ni layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu sira sabatiliw bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dusukasi walew olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo dan o de la ni aw bɛ se aw kana kuma caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn o fɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni mankanw ye aw kun kan aw ka olu siraw k'olu aw kɔlɔsi olu siraw la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun bila aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko man di mɔgɔw ye aw ka ko man bon mɔgɔw bolo aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ janfawale caman o sirilen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔw fɛ aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ale ni aw ka kabila mɔgɔw fo ka taa se aw ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ɲumankɛtɔla o bɛ se ka kɛ juguman ye aw bolo ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se a y'a ka wulikajɔ nafamaw bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw samiya kalo 3nan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma bilankɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka hakili to olu kɛcogoyaw la n'o tɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo ni gɛlɛya ye k'a sababu kɛ gɛlɛya ye o b'a yira k'a fɔ donta o fanga man bon bɔta de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka musaka ko aw ka jatebɔw kɛ a la yanni aw ka musakaw don kow da fɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na donta fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka hakilina n'a ka miiriya cogoyaw olu bɛ se ka dɔgɔkun yɛlɛma aw bolo ka kɛ dɔgɔkun duman ye kamasɔrɔ ni aw ye aw ka ko kɛcogoya jateminɛ i bɛna ye aw ni mɔgɔ minnu bɛna na jɛ walima aw ni mɔgɔ minnu bɛna na ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛna se ka nafa ale ni wasa dɔw lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw balansu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu caman de bɛ aw ka ko la aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka dusukasiw ale ni bɛnbaliya walew
k'olu tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'aw bɛ se aw ka se ka aw muɲu ka muɲu kɛ tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun banna ka ɲɛsin aw ma. O de bɛ se ka aw to sutura la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw kana a yaala yɔrɔw k'olu caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw ka baara kɛ ni hakili ye. Baara minnu dilen don aw ma, aw ka se k'aw ka baara kɛ a kɛcogoya la. O de bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka aw nafa yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nka ni aw ye aw ka ko sɛbɛlamaw minɛ fila fila la dɔrɔn, i bɛna ye ni dɔgɔkun in bɛ se ka taa ka aw bolo da. O bɛna kɛ sababu ye aw ka baara kɛlenw olu bɛ se ka lagosi aw bolo. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka jigiya siraw, aw ka hakili to aw ka jigiya kow la, kamasɔrɔ aw jigilamɔgɔw olu de bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ juguyabagaw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira aw bɛ ko o ko kɛ, aw ka jateminɛw k'olu fara aw boloda la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, kawla kalo 2nan denw, scorpion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma, kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye, ɲɔgɔn lafaamuyaw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya siraw olu ka teli ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa mɔgɔ minnu bɛna kunda aw kan, aw kana se ka olu négliger, kamasɔrɔ mɔgɔw nafamaw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jama min bɛ aw nɔfɛ, nin tɛ jama gansan tɛ, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni yɛlɛmaw k'olu don aw ka ko la don nataw kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusuw la, aw ka se mɔgɔw minɛ cogo la, aw ka se mɔgɔw ka ŋɔɲɛ kɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲumanw ale ni wasaw k'olu laɲɛsin aw ma ka bɛn ni don nataw ye. Garisɛgɛ siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Donta o fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔ, aw ka se ka se aw kumacogoyaw la ale ni mɔgɔ minnu bɛna na jɛ aw ka se aw ka ko kɛcogoyaw la. A bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka sɔrɔ siraw olu bɛ dayɛlɛ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, kawla kalo 3nan denw, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ janfawalew olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka baara kɛlen ɲuman k'a bɛɛ lajɛlen fili ji la. Donc ni aw bɛ se mɔgɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen la ni gardien don, gardien u bɛ se ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ. N'o tɛ binganwalew u bɛ se ka taga ni mɔgɔ nasugu ninnu sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ u ka u kɔlɔsi u ka kokɛtaw la. O bɛna tila k'an ladɔnniya walifɛn singa aw ka aw kɔlɔsi o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw olu fana kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw ka se ka aw ko ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nata aw ka olu bila kɛrɛfɛ. N'o tɛ nata a bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw se dekun wɛrɛw ma aw yɛrɛ ma sigi ni min ye. O b'a yira aw ka jateminɛw k'olu banba aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni mɔgɔ bɛ don ɲɔgɔn na, aw ka se ka jateminɛw kɛ ka se ka min bɛ aw yɛrɛ bolo aw ka aw jigida aw yɛrɛ ta kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw y'a jigida mɔgɔ wɛrɛ kan dɔrɔn a bɛ se ka taa k'aw bolo da. Dɔgɔkun bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ dusukasi ye aw bolo. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, fariganw olu kundalen don aw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masasodenw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw hakilinaw ye. O bɛ se ka aw bila fili kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw yɛrɛ hakilinaw olu sinsinnen don, fanga bɛ aw yɛrɛ hakilinaw la ka bɛn ni aw yɛrɛ ka waleya kɛcogoyaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛna yira k'a fɔ couragew ale ni cɛsiriw, jijaw ale ni jija waleyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka jija ani aw ka courage bɛna se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma. Ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka jija ani aw ka wulikajɔ ye. O b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw cɛsiri. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana aw jigida mɔgɔ wɛrɛw kan. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni aw sera aw ka ko kɛcogoya la,
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛna sɔrɔ kumaba minnu kɛ i bɛna ye donta o fanga bɛna bonya ka tɛmɛ bɔta kan nka a ti taa aw ka cɛsiri kɔ ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni wulikajɔw olu bɛ aw kun kan kamasɔrɔ aw jijalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ka sababu kɛ marsi ale min bɛ wulikajɔ ni dusu kofɔ o de sigilen don aw ka so kɔnɔ a ɲɛ ɲuman kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ aw ka cɛsiri ale ni aw ka wulikajɔ kofɔ ɲinifɛnw nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye ka ɲɛsin aw ma nka marsi minnu sigilen don aw ka so kɔnɔ fana a b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogoya la kamasɔrɔ dusuw olu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka aw ka ɲumanyaw k'olu yɛlɛma ka kɛ juguman ye aw bolo dusuw o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko caman ɲɛtɔ la k'olu tiɲɛ aw ka jigiya sira minnu bɛ yen nɔ k'olu fana tiɲɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ aw kana dusu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ marsi ale bɛ se ka aw pousser ka kɛ dusubɔ ko caman k'olu ɲɛsin aw ma ale ni ka aw dusu bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw sera aw ka kow kɛcogoya la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ni mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn faamu wa sɔrɔ minnu ni aw mago b'a la aw bɛ se ka sɔrɔ ninnu sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kanunen don kosɛbɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye hali n'a sɔrɔla donta o fanga man bon o b'a yira k'a fɔ aw bɛ cogoya min na aw ka to ten dɔ nka aw kana aw ka kuma fɔ yɔrɔw k'olu caya kamasɔrɔ kunkolo kalifa yɔrɔ caman i bɛ se ka taa d'a cibaga ma aw ka gundola kuma minnu bɛ yen nɔ aw ka se a ka kow kɛcogoya la kamasɔrɔ aw bɛna se mɔgɔ minnu ma k'a bɛna ka gundola kuma fɔ u ye olu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya don aw ka gɛlɛyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bonyanen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan k'a sababu kɛ Saturne ale min bɛ bonya ni masaya kofɔ o sigilen don aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o b'a yira k'a fɔ hali ni sɔrɔta o ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nka bonyaw olu caman talen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna jija ale ni wulikajɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya wale bɛ se ka don aw ka sɔrɔ siraw fɛ nka o kana aw farifaga ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la yɛlɛma kuraw olu bɛ se ka don aw ka ko la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan n ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye aw minnu b'an suit Mifa Production sanfɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye k'a daminɛ bi tɛnɛn na fo ka taa fɔ marisi kalo o banna adamadenw ka se ka u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ɲɔgɔn kɔw olu kana se ka tɛmɛ mɔgɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ nin wagati in kɔnɔna na i bɛna ye mankanw o bɛna se ka tɛmɛ mɔgɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo da i dusu kan sigikafɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka futinɛw k'olu dɔgɔya bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan olu la a ɲininen don fana an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana fɛ sigikafɔ o ye damu ye ka se ka sigi ka ɲɔgɔn lafaamuya kumaw kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya caman k'olu nɔgɔya nin wagati in kɔnɔna na n'o tɛ nin wagati in kɔnɔna na fo ka taa fɔ marisi banna bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ani kuma ɲɔgɔnyaw ka tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyaw fɛn minnu bɛ yen nɔ ni a ma se ka ɲɛ sɔrɔ hakilinaw falenfalenw kɛ a ko la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman wuli yanni nin marisi in ka ban degun caman b'a kɔnɔna na ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔw ka se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kuma ɲɔgɔnya mɔgɔw k'o fara u boloda la o bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛyaw caman bɛ yen nɔ k'olu ban ka bɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni adamadenya siraw kan nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka mali diya ala ka jamanadenw kɛ ka ɲɔgɔn kanu